kana ne ɲininka o la ni min f'i ɲɛna dɔrɔn kana taa nin furu in na dɔrɔn Tifo i b'i kari ye i t'a fɔ mɔgɔ si ye ko masakɛ muso de ko k'i k'i ban furu in ma Joni b'i sɔsɔ joni bɛ faamaden sɔsɔ i fu ni faamaden nangamaden kɛlɛba ye laruma ye Zina befeni Edu tun bɛ ka ne lajɛ cogo di ta ɲa fɛ ne mun bɛ k'i lajɛ ten sami ne bɛ k'an yɛrɛ ɲininka n'a y'a sɔrɔ dugu bɛɛ bɛ ka ba ɲagalen fɔ n'a y'a sɔrɔ Edu cogo di dabaliba de bɛ na cogo di dugumɔgɔw bɛ ka mun fɔ ne kan Est-ce que hakili lafiya o hɔrɔmuso dɔgɔmuso i n'a fɔ ŋɔmuya muso nangama turunin dɔ f'i ye bamanan Jelimuso naamu aba keto naamu me fɛ nin ba an ka kuma a diyara n ye n'a ma kɛ ma basi ayi ko t'aw la nde nam banu ngale e tun bɛna mun fɔ ne ne ni n kɔrɔmuso Tifo k'anw kɛ masamuso ye masabulon in kɔnɔna yan k'a sɔrɔ n'a fɔra anw tɛ se ka foyi de bɔ masabulon kɔnɔ ko la Tifo ka nin furuko in na Tifo n'a fa y'a an wajibiya f'an ka sɔn nin furuko in ma n'anw se b'a la a ti kɛ ten ne bɛna se ka mun de kɛ walasa ka Tifo ka nin furuko in bali Tifo muso fɔlɔ min bɛ n'a tɔgɔ Anta Tifo tun ma jɛ Anta kɔ kabi Anta fatura masakɛ kun bɔra masakɛ denkɛ Tifo kun bɔra Tifo a bɛ dugukɔnɔmɔgɔw ɲɛna ko ni Anta sara de ma dugukɔnɔmɔgɔw si bɔ fili la ne ma sa ni Anta de bɛ baloli mais n kɔni y'a mɛn k'i bɛna muso kura furu o tɛ kɛ diɲɛ kɔnɔ wa ne tɛ se ka ne Anta tɛ sɔn o ma Ala kibaru. Le secret de la famille royale disponible sur YouTube.